Ko den min ni fa ni ba dɔnnen t'a la, u ka ko bɛ kɛ cogo di? U b'a fɔ nin de ma alakitu. Silamɛya ma ɲina foyi la. Lakitu, lakitu ye de den minnu tɔmɔna, ba dɔnnen tɛ, a fa dɔnnen tɛ. An y'a fɔ cogo min, jamana silama faamaw, jamana faamaw de bɛ olu mara, faamaw de bɛ olu ladon, k'u lamɔ, k'u lamara. A u bɛ ni mɔgɔ min n'i yɛrɛ y'a dɔn nin den min filɛ nin ye, ne b'a fɛ ka den in lamɔ ka baraji sɔrɔ, ka baraji ɲini n'a ye, ka ɲumanya k'a ma, k'a lamɔ fo ka taa balikuya, pour ka ɲumanya k'a ma, ka baraji ɲini, baasi t'a la, i b'a kɛ. Mais n'i bɛ jamana kɔnɔ, ayiwa, ni faamaw bɛ, n'i yɛrɛ faratura k'a fɔ ni n ye nin lamɔ, ni mɔgɔ dɔ bɔra a kalama min den don, n'a y'a dɔn, a bɛna a minɛ n na, ou bien a bɛna nkalon da n ɲɛ ko n y'a sonya, faamaw ka papiye k'a la k'a d'i ma. I bɛ jamana min na, ni sariya jamanaw de, faamaw ni fɛnw bɛ yen, nin den sugu faamaw de b'u lamɔ, ou bien mun b'u lamɔ, i k'a sara faamaw ma, u ka papiye d'i ma, ka jɛn d'i ma k'u ka lamɔ. Ah. Bon, ko ni i bɛ wolo papiye don u la, u b'a fɔ karisa ibn Abudulayi. Dɔnnikɛbaaw ma ɲina fɛn foyi la. Ni fa t'a la, e bɛ se k'a fɔ Abudulayi, Ala ka jɔn bɛ Abudulayi, Mahamadu bun Abudulayi, ou bien Ahamada bun Abudulayi, ou bien Isa bun Abudulayi. Wala a b'a, aw bɛ fa tɔgɔ kɛ nin n'a cogo na, ka fa kɛ karisa ibn Abudulayi, karisa ibn Abudurahamani, karisa ibn Abudulaziz. Ah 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 ah. Bon, o tɛ bɛn, o tɛ bɛn k'a fɔ ko dɔ y'a kɛ, a ye den tɔmɔnen ye, ale ye a fa kɛ a yɛrɛ. O tɛ bɛn silamɛya sariya la, o tɛ bɛn. I t'a fa, i t'a i tɔgɔ k'a la, i t'i jamu k'a la. Wala ciden ko den o den n'u y'u wele ka taa mɔgɔ wɛrɛ ma, e yɛrɛ b'a dɔn i fa tɛ o ye, a ko min ye arijanna kasa na haramuya i ma san k'i na dɔn. Donc mɔgɔ kana den danbe ka taa i ma min tɛ den. Wa udu li abaihim huwa aqsatu. Ala ko a y'u wele ka t'u fa de ma. A ko n'a tɛ min fa dɔn, aw balimaw dɔ don, o mawalikum. Donc i kana danbe ka t'i yɛrɛ ma, i kana i tɔgɔ k'a la, i kana i jamu k'a la. Ah. Bon, ni cɛ min ye jɛnɛya kɛ muso fɛ, den t'o bolo. Ciden ko al waladu lil firasi wa lil ahira al hajar. Den tɛ jɛnɛyakɛla bolo. E min yɛrɛ ye jɛnɛya kɛ muso in nɔfɛ, n'a ye den sɔrɔ, den tɛ e bolo. Ba de ta ye den ye, a n'a ka mɔgɔw. E ta tɛ. A tɛ daga e k'i jamu k'a la, a tɛ daga e k'i tɔgɔ k'a la, i ta tɛ. Han, n y'o de fɔ aw ye o, n ko ɛwa, den min sɔrɔla n'a ma sɔrɔ furu la, a ba de bɛ tɔgɔ k'a la, a ba de jamu bɛ k'a la. Han, hali sariya la, n'a ba de bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta. Hali sariya la, ni ba bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta. Han han. Bon, k'u b'a fɔ ko o den sugu jɛnɛkɛda tɛ kɛ alimami ye. Nin si sahalen tɛ, a bɛ kɛ alimami ye. Imamuna Buhari ye bonda don nin na. A ko nin ye bonda ye: imamatu al abudun walima wala o waladil baqi wal a'ma. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam liya umma al qawm aqrahum li kitabillah. Tuma min Buhari ye bonda don ko jɔn ka alimamiya bɛ cogo di, ani jɔn kan hɔrɔnlen, ani jɛnɛyakɛ den, ani fiɲɛtɔ, ani denmisɛn fitinin ka alimamiya, tuma min a ye bonda don nin cogo la, ko ciden ko de dɔrɔn mɔgɔw ka tɛmɛ ka mɔgɔw lasali min y'Ala ka kitabu kalan. Inna akramakum indallahi atqakum. A ka mɔgɔ ba la fɛ min bɛ siran Ala ɲɛ de, ni o den de sirala Ala ɲɛ, a ye kuranna kalan, ale bɛ tɛmɛ halaladenw ɲɛ ka kɛ alimami ye.